An balimaw an ma ladɔniya k'a fɔ opérateur économique ni stationneya tigi don Babu Jara k'a fatura bi araba avril kalo tile 26 san 2023 a ka denbaya la Badalabugu. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ani silamɛ furew bɛɛ lajɛlen na. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ, an balimaw an ma ladɔniya k'a fɔ araba avril kalo tile 25 san 2023 Amata Alliance Mali taɲɛ le Mali pour tous, tous pour le Mali. Maaw ye taama kɛ ka taa Banaba Kulukoro mara la walasa ka taa sariyaso kura projet kɔnɔ kuma walanwala Banabakaw ye. Baara in kun cɛra ni wasa ye kosɛbɛ, sabula Banabakaw bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ka kala ta sariyaso kura in ye référendum nata la. An balimaw nin m'an sɛnsɛn ka taa jamana kɔfɛ kibaruyaw la. An bɛ taa Ginekaw fɛ yen nɔ. Gine laturu masa dɔ n'a tɔgɔ ye Mofaye, a ye video dɔ kɛ réseaux sociaux kan. A ka don kibaruw bɔlen kɔfɛ ko Mamadi Doumbouya n'o ye Laginɛ furancɛrɔ fanga ma ɲɛmaa ye ka a ka fanga bɛna bin tile 18 walima tile 28 kɔnɔna na. O kuma in fɔlen, Mamadi Doumbouya a ye finitigilakaw bila ka taa somakɛ in kɔ a ka so walasa ka taa nɛgɛ k'a la, nka u ma sɔrɔ yen. O kɛlen u y'a ka denbaya maa dɔw minɛ a n'a bolofɛn minnu tun bɛ so kɔnɔ yen nɔ, u ye dɔw cɛ o la. An ye nin kibaruya sɔrɔ ka bɔ RGF yɔrɔ la. An balimaw n'an bɔra yen nɔ, an b'a ladɔniya k'a fɔ l'Amérique jamana maa ɲɛma n'o ye Joe Biden ye, n'a si bɛ taa san 80 na bi, a ko a bɛna kɛ cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata nata la min bɛna kɛ san 2024. A ye nin kibaruya ninnu di a ka Twitter kan. An balimaw an ka bi kunnafoni ninnu bɛ kuncɛ yan nɔ. An b'aw fo a ka n'a ka bulomajɔ la. A k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Wassalam.